sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Boulomafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nga aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ
ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travers Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Filɛbaw ni an lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye ntɛnɛn ye ni o ye juillet kalo ale tile 20 ye san 2026 maa minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen ko aw ni ɲankuma fala ye sefa wari miliyari 900 maliden minnu bɛ kɔ ka b'o de ladon san o san Mali kɔnɔ wari ka se ka kɛ ka Mali yɛrɛ nafa k'olu yɛrɛ fana nafa ka se ka tɔnɔgantɔnɔ sɔrɔ a la min ye tunkarankew ka jɛrɛ filanan bɛ ka o fɛɛrɛ de tigɛ jɛrɛ min kun cɛra kunasini ko Bamakɔ yan kun cɛra ni dumuniba ye
yano fana cɛ seru nan tun bɛ ka Toguna Motors u taar'u jɛda o yɔrɔ fana kan k'o yɔrɔ lajɛ. Seru nan tun bɛ yɛrɛ sen yira ko in na kosɛbɛ, baaraw olu kɛnɛ kan don o don a yɛrɛ tun bɛ yen, wa min ye baabu ye fana a sen yira la kosɛbɛ, baara kɔni kun cɛra. Bangɔni Jalakɔrɔji Safo Dabani ale ni Nɔnsɔnbugu Fala ye sira min kan ka bɔ yen y'a dɔn sen ta tɛ tulo kɛ ye dɛ, wuli ka ministre bɛ ka taa sira la ye don o don Fala ye. Baro kɛlɛtigi b'a la o. Donc u taara sira lajɛ baara bɛ cogo min, sira in sɛgɛnna dɛ Fala ye. A ye wuli ko 3 kɛ bila ko 3 kɛ, n t'a dɔn sen kɔni ta an ka dugawu kɛ a ka se ka dilan. Sanji kunbɛli ko fana na ministre tun bɛ bɔlɔn kɔnɔ kunun Fala ye ka taa yɔrɔw lajɛ sa min ye dingɛba minnu bɛ olu labɔli baaraw k'olu sigi sen kan yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min. Kulukoro gouverneur ale diminen don Fala ye ko Siraba ka kasara ko dɔ kɛra la ten ko min ye finitigilakaw ye ko ka ɲangini boloda dugudenw ni kabilatigiw bɛɛ lajɛlen a y'olu wele. Ale Kulukoro kelen kɔnɔna na sapeur pompier maaw ye minankura sɔrɔ. Bugunikaw ka sanu kimɛli baara bɛɛ lajɛlen kun cɛra sa ɲɛfɔli kɛra dugudenw ye. Sikasokaw fɛ u bɛ ka maaw kala kibaruya jugu ale ni kibaruya jatigindaw bɛ se ka kisi o ma cogo min na o baaraw bɛ sen na min ye Bamakɔ yan sa City Tour an yɛrɛ ka taa an yɛrɛ ka yɔrɔw lajɛ Fala ye. O baara daminɛna sibiridon ni ministre ye, ministre yɛrɛ donna mobili kɔnɔ ni o ye bisi ye ka munumunu salo kɛ Bamakɔ kɔnɔna na ka yɔrɔw k'olu lajɛ. Kurumo Karili Mamu Dafe tun b'a kɛnɛ kan min an yɛrɛ ka ministre Alhamdu Agi Iliyan, ministre min bɛ sigida ko kunna Fala ye ka taa se ministre min bɛ dugukolo ko kunna sa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan ni maa mafalenw caman an n'an da don baabu la. Coupe du monde kun cɛra kunungo ni Espagne ka se 1-0 ka taa min ye Argentine ale juguya la. Ballon in ale bi donna kɔnɔrɔ kɔnɔna na Espagne kaw olu fɛ. Ballon tan in bɛɛ lajɛlen kɛra New York kaw fɛ New Jersey min ye Amerikaw ka ɲɛmaa ye Fala ye. A tun bɛ kɛnɛ kan Donald Trump i n'a fɔ a ka mɔgɔw y'a fɔ cogo min a taara kɛnɛ kan a tun b'a fɛ ka Lamini photo ta ni Lamini ye dɛ. Sɔgɔmada in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnenya ka se k'a bɛn sa min ye Jaba Sidibe ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye. Sori Kɛmɛso k'ale fana fo min ye Bayiba ye mairie district kɔnɔna na k'an ka foli bɛ s'a ma ka mairie district baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. Fala ye k'a fɔ voirie baarakɛlaw ye mairie kɔnɔ baarajigi waati o ti yɔrɔ fura waati ye dɛ. Lansara ni 17h cɛ olu bɛ t'u kɛ bɔlɔn kɔnɔ k'u bɛ yɔrɔ fura u k'a to ni maaw taara so maaw sen mana sumaya an bɛ min ye yɔrɔ tɔw la a bɛ kɛ ten de nka ka na siraba waati min yɛrɛ la mɔgɔ bɛ ka jigin k'u bɛ so sira ɲini u k'o waati bɔ yɔrɔ fura na. Yɔrɔ fura ye sɔgɔmada joona walima su araba konjo u k'olu fɛɛrɛw sigi sen kan n'o tɛ an ye dɔw ye tile 2 in na dugu kɔnɔ a bɛ dɔ fara mucazi kan. Amadu Gasama an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Siriman Bacili monsieur le maire k'a fana fo Cɔrɔnɔ Umar Asidalo Jalafarakaw ka maire n'o o ye Seru Sako ye k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Député ka député n'o ye Ilias Gure Douanza député k'an ka foli bɛ s'a ma Fala ye min ye Samaya Malamini ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na Ana Jarabiya Fala Keyita biya ani ne yɛrɛ. Ko yani maa min ka tugu to tobila kɔ to ti dun ka maa min to i b'o k'i taama ɲɔgɔn ye kilisi min daminɛ ye k'u kɔrɔta ye Fala ye o laban bɛ k'u bɔ. Mali min ye balakacu ye a y'an ka kɛlɛcɛw sɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min na ale bɛ Burɛ mara la n'o ye Tabirisatikaw ye Fala ye. Wolomasiri tabaw waati min na maaw yɛrɛ hakilila tigɛlen don kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ k'u ye dan sigi kosɛbɛ Bamajɔni ni ka walekɛbaaw la Fala ye ja maa ninnu u bɛɛ lajɛlen ma sako ye wulikajɔ kura u y'o boloda ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma sibiri tɛmɛnen baara in bɛɛ lajɛlen kɛra yɔrɔ min Wolomasiri tabaw ka minɛn dɔw de bɔra sa n'o o ye kɔnwa ye ka bɔ anifisi yan fan fɛ k'a bɛ t'i kunda Gawo ka Fala ye waati min na u donna Burɛ Masuruna na Bamajɔni ni ka walekɛbaaw n'o o ye Jinimu ni FLA ye
olu de filɛ ka na jandaw ɲɛ tabirisatikaw fɛ yen burɛma ale marabolo kɔnɔna na yangadi yen ye fala ye min ye kiri kɛra waati ta ye fa bɛɛ lajɛlen kɛra mugukan ye armée a nɔgɔnin fɛ maa ninnu y'a dɔn k'a fɔ ko u tɛ se k'u senfa fala ye u kɔni ye tiɲɛni u y'o kɛ min ye niw ye u ye nibɔ kɛ ko in na kosɛbɛ maaw y'a yira sa k'a fɔ wulikajɔ in senfɛ min ye armée ye kibaruya cun ani pankoro k'u lamini sima kɔrɔ ani si ye Gao marabolo min ye burɛmu bɔdaw ye ka taa se fo azara ni kɔnɔna ma nin bɛɛ lajɛlen min ye bamanjɔlen ni ka wale kaba kɔni fɛn fɛn y'i senfa fala ye wala in kɛra maa fɛ u ma sɔn a si ka bɔ o waati kelen na min ye avion ye olu ye lingilanga daminɛ sanfɛla la tuguni min ye fa bɛɛ lajɛlen ka fiɲɛ tigɛ kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugu ma olu y'u wasa don kɔnvoi la yaasa ale bɛ se ka Gao sɔrɔ cogo min na baara tɔw kɔ olu kɛ ni olu ye min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye n'o ye Jean Élisée Daw ye a ko nin fɛɛrɛ min filɛ nin ye nin ye fɛɛrɛ ɲɛnɛma ye sabula u y'a dɔn k'a fɔ k'u sigilen don ni ko ye komi ni u bɛna u dabali ban nka u kun sigilen tɛ ni min ye fala ye waleya min taara bamanjɔlen ni ka wale kaba fɛ nin ko in kɔnɔna na n'o ye maa dabali ban kosɛbɛ marifa tɛ maa min bolo fala ye maa min ko k'a tɛ kɛlɛ kɔnɔ k'o ni kɛnɛ karaba o ma ɲɛ wolomasiri tabaw ka dagatigi kɔni y'o waleya in kɔn jɛkulu minnu bɛ yen u y'o daleya in kɔn nka a ma bali maa la sabula min ye alikayida ale kɛlɛkɛcɛw ni y'olu taabolo de ye o la sa Mali n'a ka dɛmɛjɛkulu n'o ye Risilakaw ye u ye lamaga kɛ nin ko in na fo ka taa se maa laban ma maa si ma se ka bɔ min ye pick-upw ye u ka minɛn marayɔrɔw u ka fɛn fɛn bɛ yen n'o tun b'u bolo dugu in kɔnɔna na sa armée ni a dɛmɛbaaw kɔni o bɛɛ lajɛlen kari drone kɔni olu fana y'u bila u fila ni dɛbɛ la kosɛbɛ tabirisatikaw fɛ yen o waati kelen u ka jɔyɔrɔ belebeleba saba tun bɛ yen ni minɛnw ko maralen n'o kɔnɔ armée ka bataki la o y'a yira sa k'a fɔ ko u y'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni k'o kɛ bugurimugu ye armée b'o wulikajɔ la tuma min na fala ye fan wɛrɛw fana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye bamanjɔlen ni ka wale kɛbaw ye u kun kɛlen don ka taa moto dogo karijirakaw olu fɛ yen n'o bɛ burɛmu marabolo la min ye moto ye taji ye barigonw falen taji la tewu ani motow minnu bɛ carton kɔnɔna na n'olu ma bɔ armée ye tasuma kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan k'a bɛɛ lajɛlen jeni ni pankuru ye Jean Élisée Daw ko k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u hakilina kɛ kelen ye sabula nin wulikajɔ n'a ta bɛɛ min ye armée ye a kɔni ka kɔnvoi sira ka don Gao kɔnɔna na hɛrɛ ani baden na nka halisa ko min ye sɔmi janyani o ka kɛ maaw k'u hakili to u yɛrɛ la basigi ni lafiya tɛ sɔrɔ fiyewu fo dugudenw yɛrɛ fana ka kibaruya jɛlenw di kibaruya min b'a to min ye olu bɛna se k'u ka lakana baara kɛ yaasa olu yɛrɛ dugudenw bɛ se ka kisi cogo min na Jean Élisée Daw ko k'a bɛ wolomasiri tabaw fo u n'u dɛmɛbagaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka nin waleya in kunbɛn yaasa min ye dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na tabirisat fala ye e ko a na kɛ dugu ye nin kɔfɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma
Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa ɲɔgɔndan sankuncɛ in na fala yi a baaraw bɛ senna min ye kɛnɛya bankun kan sa denmisɛnnin 9,800 olu ka ɲɔgɔndan bɛ daminɛ bi BT santé n'o ye kɛnɛya hukumu kɔnɔna ye a yɛrɛ sa k'a fɔ denmisɛnninw ka banaw musow ka banaw maa minnu yɛrɛ bɛ sa ni olu ni ninakili banaw bɛ k'olu la ani ka taa se pharmacie ko ma nin bɛɛ lajɛlen denmisɛn minnu bɛ o kalan kɔnɔna sa min ye 9,900 ani 840 ani 40 ye olu de kɔni bɛna ɲɔgɔndan in kɛ 7,700 200 ani 97 o ye musolakaw ye a la kɛnyɛrɛ ye kalanso b'a la cogo min na jamana fana taw bɛ a la o cogoya kelen in na min ye kɛnɛya yɛrɛ ye bɛɛ ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min ni maa ninnu kɔni ka ɲɔgɔndan in a bɛ tali kɛ o ko ka sabula u mana tila u bɛna kɛ o de ye kalanden 5,500 ani 18 o de kɔni bɛ bɛɛ jɛ kɛnɛyaw olu hukumu kɔnɔna na min ye kɛnɛya kɛrɛnkɛrɛnnenw nasiraw ye sa musow ta lasira maa minnu bɛ o ko kalan kɛ o ye 3,800 ale ni 23 ye o kɔnɔ kɛrɛfɛla la sa maa minnu fana bɛ yen n'olu ye na kɛ technicien ye laboratoire kɔnɔna na o ye maa 499 ani 99 ye nin ɲɔgɔndan in bɛ daminɛ bi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ninnu ka kalan san 3 kalan don dɔw y'a kɛ kɛnyɛrɛ ye kalansow la dɔw fana ta ye sanayɛlɛ kalansow ye jamana yɛrɛ tɔgɔ la a yɛrɛ sa ka fɔ sa ko min ye sango ta ye fala ye san 2025 o kalanden tun ye 10 ale ni 122 ye zen ta kɔni ko jama cayara sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye maa caman bɛ bi olu kan ka na ɲɔgɔndan in na ɲɔgɔndan in bɛ kɛ ɲɔgɔndan so 17 o de kɔnɔna na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na kɛnɛya tigilamaw don ninnu de kan ka pikiri kɛ dege fala ye ni ninnu ma so o kɛcogo la ni taara i d'u ma u bɛ joli sira jɛ dɔrɔn ka joli ka ayiwa a y'u dege ka ɲɛ n'an bɔr'o la minisiri 3 olu tun taara min ye siraba min bɛ senna ka bɔ Bankɔninkaw fɛ yen Jalakɔrɔji Safo Dabani ka taa se Ɲɔnsɔnbugukaw fɛ yen ma fala ye ka Bamakɔ munumunu ni sira ye k'a sɔrɔ i ma Bamakɔ dugu cɛ ci o baaraw de bɛ senna lakanako ta na sira fɛ yaasa sira in ka se ka dilan sa ka kɛ goudron ye n'o ye Jalakɔrɔji Safo Dabani ka taa se Ɲɔnsɔnbugu ma a yirala ka fɔ sa ko baaraw daminɛna min ye an yɛrɛ ka madamu ye n'o o ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la fala ye ale tun bɛ kɛnɛ kan sibiri tɛmɛnen min ye baro kɛlɛtigi ye o fana tun b'a kɛnɛ kan minisiri min bɛ yen n'o ye Abdulaye Imran Ture ye dugukoloko minisiri fala ale fana tun bɛ kɛnɛ kan baara in kan ka kɛ cogo di sira in ale bɛ bɔ fo siɲɛ a bɛ bɔ sira 3 de fɛ fala ye kun fɔlɔ o kan ka daminɛ Nɔnsɔnbugu ka n'i yɛrɛ sɔrɔ Kati ale kɔfɔla la k'a ta ye sa Jalakɔrɔji ka se ka na min ye o fana cɛ ci ka na tɛmɛ Safo fɛ sa ka na fo min ye aw ka yɔrɔ tɔgɔ di Bankɔni sira farada o fanfɛla ninnu wala ye nin bɛɛ lajɛlen k'u bɛna nin kɛ goudron ye pewu k'a ban o la sa sira fɔlɔ in min bɛna na ban pewu o kan ka bɔ Kati Bamakɔ Kati Kolokani Jijeni Jema minnu mana na o sira fɛ fala ye ni kamiyɔnbaw don olu kan ka munumunu sira min fɛ sa ka taa Kulukoro sɔrɔ k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ Bamakɔ fɛ Banamba sira ka se ka minɛ n y'a dɔn Jalakɔrɔji Bankɔni ni Safo ta in kɛkun ye o ye Nɔnsɔnbugu fana na tuguni bɔlɔlɔfara wɛrɛ bɛna na dilan ye nka olu ye mɔbili misɛnninw ta olu bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ fo Katikaw fɛ ka olu kɔni bɛ se ka dugu cɛ ci nka e kɔni mana kɛ doniba tala ye sa o i mana kɛ girimanba ye o Bamakɔ kɔni cɛ cili o bɛna na bɔ olu ma minisiri Madina ko baara min filɛ nin ye ko nin baara in ko a bɛ kɛ ka samɛ fana ta dafa ko sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko accident cayara kosɛbɛ min ye mɔbilibatigi ninnu ye fala ye ni n'u bɛnna kɔni i bɛ si Kati de o kɔni ye ka Bamakɔ n'a bannen pewu o kɛrɛfɛ ko maa bɛ yen fala k'o fana sigilen don k'a fɔ ko so bɛna na bɔ sira bɛna na bɔ n ka so kan minisiri Imran ko sariya ye sariya ye dɛ o la sa maa minnu ka hakɛw jatelen don k'o ban jɛkulu b'ale fɛ yen u ka wuli ka se olu ma nka ka wuli ten dɔrɔn k'a fɔ k'a ka di i ye k'e bɛ wuli k'i jɔ ten k'o tɛ se ka ɲɛ a ko la min ye nin baara in ye sa sefa wari miliyari 22 bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Mali yɛrɛ ka wagane kɔnɔna na o baaraw bɛna sigi o de sen kan kalo 15 o de dilen u ma u ka se ka baara in kɛ nka min ye baara in ye fala ye ko a tɛna se ka tɛmɛ fiyewu kalo 17 kan ko sabula jamana mago b'a la baro kɛlɛtigi ko sa ko nin ko in sigikun bɛɛ lajɛlen sen ka fala ye
k'a bɛ tali kɛ jamana lakana yɛrɛ ani ni jamanadenw lakisili baara la fana sabula siraw olu fana ye lakana baara dɔ de ye jamanadenw bolo ko bɛɛ lajɛlen fana ka o dɔn minisiriw y'a yira sa k'a fɔ chantier baarakɛlaw la fala ye k'u kelen kelen bɛɛ bɛ se ka n'a lajɛ waati bɛɛ han sarangana t'a la tuguni dɛ baara de daminɛna don o don k'a bila u kunna olu bɛ se ka n'u lajɛ yaasa baara in a kana jɔ fiyewu samiya ko kuma tɛ se ka f'u ye sabula u bɛnna u bɛɛ lajɛlen kan baara bɛ se ka kɛ min bɛ se ka kɛ nin waati na o ka se ka kɛ wa dugudenw olu kɔrɔtɔlen ka tɛmɛ bɛɛ ka fala ye wa ni nin banna sisan fo dugukolo da bɛ gɛlɛya ni gidɔrɔn kɔni dara kɔni dɔ bɛ fara so sɔngɔ kan yen dɛ halisa minisiriw ka o wulikajɔ ko hukumu kɔnɔna na fala ye dingɛba minnu bɛ bamakɔ kɔnɔna na ka se ka olu bɔ sa min ye mariam tangara ye n'ale bɛ dumuyalakaw ka sigi la minisiri min bɛ saniya yiriwali kuntalajan ani sigida saniyali kunna sa wale ka taa fara madinɛ sisoko kan ani imran ablaye ture olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ sa sheikh zayed bɔlɔnba minnu bɛ bamakɔ kɔnɔna na ka taa olu lajɛ nka u k'u ma nisɔndiya han fala ye ko sabula ko baara dira mɔgɔ minnu ma k'u tɛgɛ ka suma olu yɛrɛ kun bolo n'a sɔrɔ ni dingɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ka ban baarakɛlaw fana ko fala ye k'olu bɛ k'a bɔ ko mɔgɔ bɛ ka taa to a kɔnɔ ko n'olu ye yɔrɔ min bɔ ko ni dugu jɛra ko ni e bɛ ka yɔrɔ fura dɔ bɛ k'o nɔgɔ ni e yɛrɛ ka mɔgɔ tɛ k'o la kɔlɔsi ko karisa kana nin bɔ yan e bɛ taa bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye dɛ minisiriw kɔni ko k'u ma nisɔndiya dɛ u ma nisɔndiya wa minisiriw yɛrɛ fana kan ka dɔ fara taali de ka kuma bɛɛ parce que n'olu de bɛ ye yen fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a ko la nka n'olu ti ye kuma bɛɛ ni yɛrɛ kun kan ka kɛ yanni samiya de cɛ nin ye baaraw ye baara minnu bɛ kɛ kabini mai ni avril ninnu waati min na dingɛw bɛ se ka bɔ ka bɔgɔw cɛ k'a sɔrɔ ji mana na samiya ji mana kan n'o tɛ hali olu yɛrɛ bɛ ka bɔgɔ minnu bɔ n'a ma cɛ a bɛ jigin a nɔ na o baara in u y'a yira sa k'a fɔ ko nin sen in ta u k'u jija bɔgɔ foyi kana jigin a kɔnɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ko in bɛ se ka sigi sen kan sabula kunna sini ko fala ye san min nana kalabankɔrɔ sira kɔni maa si tun tɛ se ka tɛmɛ o fɛ ji ye gidɔrɔn bɛɛ tunu pewu yɔrɔ kɔrɔ kɔni ko fosse yen fosse kɔni o ma bɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka jɛɛrɛ tako filanan baara tun bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ yan baara in daminɛna juillet kalo tile 16 k'a kuncɛ tile 18 min ye Mali Burkina Niger ye olu maaw fana nana lajɛ in kɛnɛ kan yaasa u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na baara kuncɛ la sa yirala k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan maliden minnu bɛ kɔ kan olu k'u tɔgɔla waribana yɔrɔ dɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u b'a fɛ ka yiriwali baara k'a fɔ ma ko gise iniki ko k'o sigi sen kan laɲini fana kɛra sa u ka sɛbɛnko ta nasira la n'u ka kundonnako ta nasira la yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na maliyɛn fɛn bɛɛ bɛ kɔ ka sɔrɔ n'o fana b'a fɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ni hakilina b'u la fala ye ko ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen fana dilan u ye u kun jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye wa k'a ɲini gouvernement fana fɛ fala ye maliden minnu bɛna ka bɔ kɔ kan k'u bɛna baara kɛ gɛrɛntɛ wɛrɛ foyi kana don nin ko in na tuguni a baaraw ka lajɛ a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na joona yaasa malidenw jɔyɔrɔ ka se ka fa nin ko in na ko n'o tɛ san o san maliden minnu bɛ kɔ kan sefa wari miliyari 900 u b'o de bila ka na an ka jamana kɔnɔ nka a caman ye a bɛ taa an bɛɛ lajɛlen ka du de kɔnɔ sisan ko waati min sera miliyari 900 in a ka se ka yɛlɛma ka kɛ iziniw ye ka kɛ baarakɛyɔrɔw ye ka kɛ yɔrɔw ye yɔrɔ min na minnu bɛɛ lajɛlen nafa min ye fida laɲini ale sigikun ye o ye marabolow ni sigidaw kibaruyaw la fala ye an bɛ taa kulukorokaw fɛ yen kulukoro guvɛnɛri ale ko nin kalo min salen filɛ nin ye maa 12 sirabaka kasara kɛra o de sata ye kulukorokaw fɛ yen min ye elhaji colonel lamini kapori sanogo ye kulukoro guvɛnɛri a ye mara bolofara fɛn bɛ kulukoro kɔnɔna na a y'a bɛɛ lajɛlen wele a ye kintigiw wele ka dugutigiw wele ka kabilatigiw wele ka denmisɛnw wele ka musow wele ka mɛriw wele wa prefew ni sous-prefew fala ye sɔrɔsilaka fɛn bɛ a ka mara kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen wele k'a f'u ɲɛna ko dɔ kɛra ten dɛ k'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ ɲangini minnu fɔra sirabaka kasarako la u k'a lawaleya wa min ye bɛnniw fana ye u ka bolikojugu fɛɛrɛ ka sɔrɔ u la k'a ɲini dugutigilakaw fana fɛ u fana ka maaw lakodɔn nin fɛɛrɛ minnu sigilen filɛ nin sen kan nin ye ko n'o tɛ bi kulukoro sira kalo salen na n'o ye juin kalo ye k'a su cayara guvɛnɛri a ye kuma di mobilitigiw fana ma n'o ye transportɛriw ye Layi Jalo ale ko k'a bɛ guvɛnɛri fo nin hakilina in na
ko non tɛ ko olu yɛrɛ kɔni ko kɔnɔna gannen no nin ko in na kosɛbɛ ko sabula maa caman ni bɔra nin waati laban in na Kulukoro yɛrɛ marabolo kɔnɔna na a y'a yira sa ko gouvernement ye fɛɛrɛ minnu sigi ka se ka olu dɛmɛ u ka baara la k'a b'u fo la min ye Layi Jalo ye sa a ko gouverneur yɛrɛ k'a b'a fɔ ko sabula tuma o tuma n'u ka wele sera ma a ka dayɛlɛlen no u ye u n'a bɛ kuma nka ni fɛɛrɛ minnu fana tigɛlen filɛ nin ye u ka waatinin d'u ma fɔlɔ u fana ka ɲɛfɔli k'u ka maaw ye sabula olu fana ka jama ka ca kɔmasegi baara Layi Jalo a ko k'u n'o kɛ bɛntigiw ye k'o kɛ mobilitigiw ye k'o kɛ bolimafɛntigi fɛn b'olu ka hukumu kɔnɔna na n'olu bɛ maaw ta u na ɲɛfɔli kɛ olu ye sa yaasa u ka se ka faamuya dugutigilakaw fana ye layidu ta min ye polisiw ye fala ye olu ko n'a fɔra ko ka sariya boli ko halisa k'u b'a boli ko n'u bɔra sali kɔnɔ o don dɛ i donna sira min fɛ i tɛ segin o fɛ o la an bɛ Sinɛ fo ale ye gendarmew ka ɲɛmaa ye préfet n'o ye Jawara ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ani polisi directeur régional colonel Nama Keita ale fana bɛ baara kɛ Kulukoro gouvernorat la k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn baara in ale hakilina ɲumanw a bɔra olu la Kulukoro mara kelen kɔnɔna fala ye sapeur pompier bolofara min bɛ yen u ye minɛnkura sɔrɔ minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni min ye sapeur pompier ɲɛmaa ye sa n'o ye Mamadu Ɲamele ye ale nana minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen yira gouverneur la ka ɲɛfɔli kɛ a yira sa k'a fɔ ko min ye Kulukoro yɛrɛ marabolo kɔnɔna na bi i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Sirabaka Kasara yɛrɛ dɔrɔn ko fala ye Jigan Kasara fana bɛ yen min ye juraw ye maa caman bɛ yen i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ bɔ dugu ninnu kɔnɔna ka na n'u sera Kangaba yan fan fɛ u b'u kɛ Baka ni u y'u kɛ Baka kuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw b'u kun minnu tɛ u yɛrɛ dɔ ye ni ji nana ɲami sapeur pompier fana minɛn ɲɛnama t'olu bolo o la sa gouvernement kɔni ye nin kɛ ka olu dɛmɛ o la sa a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye maa jolenw ye nɔɔnikɛla jolenw u y'olu ta n bɛ se ka maaw magɛn Kangabakaw ka yɔrɔ la sapeur pompier sigiyɔrɔ min bɛ yen u ye minɛn d'olu fana ma ka taa se min ye citerne min fana bɛ se ka ji litiri 1000 ta ani maa 8 k'o da u kan u bɛ se ka baara kɛ cogo min na u b'a fɔ min ma ko vedette ale fana n'o ye moteur kulu ye fala ye u y'o fana caman baden ta ka di ka pinasiw fana di yaasa nin waati in na min ye Bakana ye fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan Kulukoro n'a marabolo la cogo min na ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la Sikasokaw fɛ yen kalansen sigira sen kan Famaku ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu fɛ yaasa ka se ka ani Fondation Twindi olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa ka musolakaw k'olu kalan kibaruya jugu kibaruya minnu bɛ yen n'olu tɛ tiɲɛ u ye u bɛ se ka kisi o ma cogo min na conseil régional n'o ye sifinw tɔgɔla Sikasokaw fɛ yen maire ka dankan 5nan n'o ye Amusata Jara ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛrɛ kan ka taa fara APDP bolofara min bɛ Sikasokaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye sifinnakaw ye u ka faamuyali kɛ nin ko in na kosɛbɛ sabula kibaruya caman bɛ yen olu de b'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ baara in yɛrɛ daminɛna ni ja ye ja min ni u yɛrɛ kan k'a lajɛ ka hakili jagabɔ k'a kan tiɲɛ don an nkalon don ka sɔrɔ ka ɲininkaliw kɛ ka baabu sɔrɔ ka sɔrɔ k'a tɔ daminɛ nka ɲininiw fana fɛ fala ye u bɛɛ lajɛlen tɔn ɲɛmaaw ye n'u sigira u ka kiw na u ka taa baro sugu kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ kɔmasegi baara yaasa duguden minnu sen ma se ka ye kɛnɛ in kan olu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ko in na cogo min na sangaw olu ka sifinw ka denmisɛnnin diminen don fala ye ko taji bɛ ka don san nka an k'a mɛn a yɛrɛ da Mohamed Kone a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn ka maliyɛn bɛɛ fo maliyɛn min bɛ maliden ɲuman min bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'u bɛɛ lajɛlen fo ka sanga bɛɛ fo minnu sigilen n'o centre ani quarantaine ale ni minnu sigilen n'o fan wɛrɛw fɛ nin kibaruya in k'a da aw tulo kan bi degun fɛn o fɛn bɛ anw kan bi san yan nɔ ni population coopérera i n'a fɔ ka carburant tali siɲɛ 2 k'a dabila ka taa bila sojuw kɔnɔ ani ka taa bɔ k'a feere carburant min b'anw fɛ yan nɔ bi san yan an kan ka se ka kalo 1 kalo 2 sɔrɔ k'a sɔrɔ magama k'a la sterling 7 le donna anw fɛ san yan nɔ bi mais an ye mun jate minɛ kunu minnu ye carburant ta o mɔgɔ kelenw de bɛ tila ka na tuguni an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn leaderw b'ara dinɛmɔgɔw b'ara denmisɛnw b'ara wa fɛn wɛrɛ bɔla mɔgɔw de ka jugu ka tɛmɛ a denmisɛnna mɔgɔw kan wallahi o degun de b'an kan mɔgɔ dun tɛ se mɔgɔ la parce que mun na fo population fo n'i ko autorités ka jɔ fo population yɛrɛ ka jɔ fo anw k'a dɔn k'a fɔ nin min filɛ nin waleya min filɛ nin an bɛ k'a kɛ an yɛrɛ de la e b'a ta bi ka taa bɔ k'a feere minnu b'a feere gɛlɛyara n'a banna e bɛ tila ka taa san olu kelenw de fɛ tuguni e bɛ tila ka jɔ tuguni ko carburant tɛ yen nɔ
degu fɛn o fɛn bɛ sangaw kan yan bi sangaw yɛrɛ baga degu tɛ faga degu tɛ sangaw ka degu don ne tɔgɔ ye Mohamed Kone, président du conseil régional de la jeunesse des Sangs. Ni weleweleda min bɛ yen nɔ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna san diinɛmɔgɔw ɲɛna san autoritéw ɲɛna bɛɛ ka jɔ wallahi essence bɛ ka tago fila fila kɛ san yan nɔ wa minnu b'a kɛ o de ka ca ni minnu t'a kɛ wa minnu bi kuma caya ni essence banna minnu b'a fɔ a donna tan a bɔra tan jeunesse tɛ yen autorité tɛ yen wa olu de y'a baarajugukɛlaw ye u tɛ taa essence ta ba kɔ u tɛ taa ta ba ɲɛ k'a ta station na dɔrɔn ka bɔ n'a ye ka taa a feere bouton 6000 5000 an bɛ min ɲini autorité fɛ u ka jɔ autorité ka jɔ u k'u ka représentant bila ka na station na minnu bɛ maaw lajɛ ka maaw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na et puis population yɛrɛ an bɛɛ ka contribuer mɔgɔ min b'a tago fila kɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn e bi dɔ dɔn o y'a tago fila kɛ n'a déclaré a t'i to a t'i na a ti dumuni d'i ma a ti kini d'i ma a t'i balo i b'a déclaré parce que olu le dugu kɔnɔ jadisiw ye olu ka jugu ka tɛmɛ kungo kɔnɔ jadisiw kan tuguni bɔn bɛ di minnu ma bɔn bɛ di dɔw ma k'u ka taa carburant ta bɔn bɛ d'u ma ni service tɔgɔ k'u ka taa ta u t'a utiliser dɛ u b'a feere de olu b'a feere de o bɔntigi dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ carburant ta ka tila ka taa feere tuguni ne voilà n y'o de fɔ dɔ bɛ ɲana dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la fo an ka ɲɛ fo bɛɛ ka ɲɛ fo bɛɛ ka changer sinon crise in ti ban an b'an si kɛ ta carburant bɛ don tant que tago fila fila ani feereli ma bɔ a la a ti ban minnu ye essence baarakɛla kɔrɔmaw ye olu yɛrɛ tɛ ka min sɔrɔ a la essence baarakɛla kuraw de bɛ k'a sɔrɔ parce que wari b'u kunna u bɛ taa essence ta ka bɔ n'a ye ka tila ka taa feere tuguni ou bien ka taa bila so kɔnɔ n'a mangɛra waati min ka tila ka bɔ n'a ye k'a feere buna adamadenw ma tuguni gɛlɛya yɛrɛ kama parce que se b'u ye ala ɲɛ bi bɛɛ la an kɔni tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ kɔni an se ye kuma min ye an se ye sensibilisation min ye an b'o kɛ. n'an bɔra sangaw fɛ yen an bɛ taa katikaw fɛ yen minisiri min bɛ bolola baara ni baaradege ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye kati musojɛkulu olu fara ɲɔgɔn kan sa ka se ka kalansen sigi olu kunna min ye Umu Salisɛki ye a y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na musow kɔni mago bɛ kalan na yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ bolomayɛlɛma baaraw kɛ cogo min na minisiriso ale ka bolofara min bɛ yen n'o ye FAFPA ye o de ye kalansen sigi sen kan kati musolakaw yaasa cogo min na olu bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in bɛ tali kɛ musow ka dɛmɛni ale ni jamanakuntigi yɛrɛ ye laɲini min kɛ sa ko maliden si kana to kɔ o baaraw olu la timɛli baara hukumu kɔnɔna don ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan n'o bɛ se ka yiriwali na cogo min na ka se ka musow fana dɛmɛ u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na musolakaw kɔni ye minisiri fo hakili min tora olu na nin ye katikaw fɛ ka se ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan k'u b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o la fala ye buguninkaw fɛ yen kalansen min tun bɛ senna ka se ka ɲɛfɔli kɛ marabolo tigilamaw ye ale ni kafo tigilamaw ye o baara fana kun cɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa sanuko ale ni dugujukɔrɔ nafa tɔ bɛɛ lajɛlen min bɛ se ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na kita buguni sanu ka buguninkaw nafa baara in ye tali kɛ o la tile 3 kuncɛli la sa Usumani Wele y'a ɲini u fɛ u fana k'u cɛsiri k'u jija u ye sɔnniya min sɔrɔ nin ko in na a ka se ka dugudenw bɛɛ lajɛlen nafa wa min ye dugukoloko fana ye o hakɛ minnu fana ɲɛfɔr'u ye u ka se k'o ɲɛfɔ dugudenw ye yaasa cogo min na min ye filiw bɛ bɔ baaraw la fɔnkɔɲɔgɔnkɔ olu bɛ se ka dɔgɔya sabula ni sanu yera maa min ka dugukolo ka fala ye mun kan ka fɔ a tigi ye olu bɛɛ lajɛlen kumaw tun bɛ sen na togodala maaw fana ka hakɛ joli y'a ko la u bɛ se ka yiriwali sɔrɔ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔrɔw ye wa min ye lithium fana ye o fana fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ani Buguni yɛrɛ ka hakɛ ye min ye k'a daminɛ Buguni yɛrɛ région na ka se marabolo ma a bɛ Kimina ka taa se quartier min ma fala ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra u ye yaasa u bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na Usumani Wele kɔni y'a ɲini u fɛ sa min ye fulakɛ ye k'u k'u cɛsiri k'u jija u fana ka se ka kɔmasegiw kɛ sabula o de nafa ka bon kosɛbɛ ka na kalansen lamɛn ka t'i sigi so ten sinikɛnɛ ma sini ma dɔw kana gouverneur ka da Kongo ayiwa ko u bɛ ka an kumaniya a ko kalan in ma dabɔ o kama dɛ a dabɔ kun ye de olu yɛrɛ fana ka se ka kɛ maa ye maa minnu bɛ taa lasegili kɛ yaasa dugudenw bɛ se ka a ko lafiya cogo min na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye Mamu Dafe ale ka kɛnɛ kan.
city tour tako flana n'o ye ka fɛɛrɛ sigi sen kan an yɛrɛ ka yɔrɔba minnu bɛ ka taa ɲɛdaw kan an yɛrɛ k'a sɔrɔ min ye maa wɛrɛw mana fɔlɔ minisiri Mahamudu Dafe sango ale ni hakilina in sɔrɔ ka sigi sen kan ɲina min ye minisiriw ye olu kɔni caman nana an'olu yɛrɛ jɛra ka don mobili kɔnɔ sa ka munumunu salo kɛ Bamakɔ kɔnɔna na ka na kun fori Modibo Keyita ale tɔgɔla so la min ye baara in kun fɔlɔw bannen kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka taa min ye dunanjigi sow ale ni yɔrɔba minnu b'an ka jamana kɔnɔ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen lajɛ Memorial Modibo Keyita kɔnɔna fana minisiriw u nana fana ka na u ɲɛda kɛnɛ kan ye min ye yɔrɔ minnu b'o kɔnɔna ka se ka olu fana lajɛ Mahamudu Dafe ko sa ko nin ko in kɔni kɛ kun ye min ye tɔnɔ min bɛ nin ko la o ye tɔnɔ 2 ye an yɛrɛ de bɛ k'an yɛrɛ ka yɔrɔw lajɛ o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye musaka min bɛ sɔrɔ ani wulikajɔ min na k'a kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛna faamuyali kɛ a la Sidi Keyita ni ale bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kunna a ko fɛɛrɛw sigilen no fala ye i b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ ninnu ka ca yɔrɔ dɔw bɛ yen n'i bɛ fɛ ko fɔba tun bɛ yan a minisiri ka ca dɛ a tɛ 5 bɔ a bɛ 5 bɔ dɛ parce que ɲɛ bɛ fɔba la ɲɛ bɛ Nasiri la ani ale yɛrɛ ka taa fara anw ka minisiri ni saniya minisiri kan olu ye maa 5 ye fala ye k'a tɛna da minisiriw ma han min ye city tour maaw ye olu bɛna n'u ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ ni maa bɛ fɛ ka kɛ 200 don han u b'i ta caw ka yala n'i bɛ fɛ ka taa Samori ka kɛlɛkɛdenw lajɛ k'o kɔrɔ dɔn u b'o f'i ye n'i bɛ fɛ ka taa musée kɔnɔna lajɛ u b'o f'i ye Kɛmɛ Burama ka yɔrɔ Woyoyango la n'i bɛ fɛ ka taa yen lajɛ ani kuluwo min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko place de cinquantenaire kuluwo ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔw ye yɔrɔ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na min ye maison de femme fana ye muso kunda yɔrɔ caman de bɛ a la maaw bɛ se ka taa yɔrɔ minnu lajɛ yaasa ka se ka tɔnɔ sɔrɔ nka fu tɛ dɛ taji de bɛ kɛ mobili kɔnɔna na fala ye u ye 200 di nka n'i kɔni taara i ka jisuma n'i ka lemuruba kɔni olu b'o d'i ma nka 200 i b'o sara dɔ fana bɛ yen o ye ka tile kuuru kara bɛɛ kɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ o fana sɔngɔ est-ce que o tɛ 400 ye voilà o fana sɔngɔ b'a d'a ma a bɛɛ lajɛlen sigilen don an yɛrɛ ka se k'an ka yɔrɔ lajɛ kuma tɛ nin kɔnse wagati in na sango ta bolofara la fala ye u taara min ye Sikasokaw fɛ ɲinan ta k'u bɛna n'a lajɛ ka taa Kayiba Jabate Foire de Médine ninnu ka t'olu fana lajɛ maaw fana k'u ɲɛda olu kan yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na lafiya ale ni basigi kɔnɔna na minisiri Mahamudu Dafe ni y'ale ka fɛɛrɛ ye farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Coupe du Monde ye ale kɔni kun cɛra pewu baara in an bɛ se k'a fɔ sa a fɛɛrɛ kun sigilen no sen kan yan'an ka taa Coupe du Monde na fala ye an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la fɔlɔ. Kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Burkina Faso kaw fɛ olu ni Faransiw kɔ don ɲɔgɔn na jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko taa na sira fɛ o la sa min ye Faransi kɔni ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka maa kelen ale tɔgɔ la k'o tɛ Burkina Faso dugukolo kan tuguni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama taa na sira fɛ k'olu ka maa bɛɛ lajɛlen ka minɛnw cɛ min ye Afrique du Sud ka futinɛmu wulilen no fala ye ka ɲɛsin fusamantiya ma Afrique du Sud kɔnɔna na Kongokaw n'o ye RD Congo maaw ye sa k'olu ka maa 121 k'u y'olu gɛn ka na olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ bɛn fiyewu nin tɛ ko ye cogoya si la min ka ɲi farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karamama y'a ko la dɔw joginnen don dɔw ka minɛn bɛɛ lajɛlen bɔr'u bolo wa dɔw fana tun ye kɛra jɔyɔrɔbatigiw ye baara ɲɛnamaw tun b'u bolo k'u y'u bɛɛ lajɛlen tana ka u yɛrɛ olu kan k'o tɛ ko ye min ka ɲi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO ka jɛrɛ 69 o tun bɛ ka kɛ min ye Sierra Leone kaw fɛ yen fala ye a kun cɛra Basiru Jomayi Jakari Faye ale de kɛra CEDEAO maa ɲɛmaa ye nin waati in na commission fana ɲɛmaaya o fana dira u ka Biramu ma ale kan ka baara kɛ Basiru y'a yira sa k'a fɔ ko a ka baara bɛna tali kɛ min na kosɛbɛ ka jamanaw gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛɛ ni kelenya k'o sinsin min ye yɛrɛma hɔrɔnya ye k'o sinsin CEDEAO ale kɔnɔna na Senegal kunnafonidilaw ko n'o y'a sɔrɔ minisiri ko sa ko u ka fédération ma k'o sɛbɛn Coupe du Monde ko la fala ye ko y'a ko tɔ ɲaga olu bolo don o don k'u bɛ bɔ ni kuma kura ye joueurs ka dumunikɛbaliya joueurs ka maillot sɔrɔbaliya joueurs yɛrɛ dama u yɛrɛ sera k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka fɛn minnu kɛ u ye degun minnu sɔrɔ ani lajaba minnu yɛrɛ ser'u ma Amérique jamana na ko sisan kɔni ko ni fédération y'i da de kunnafonidilaw olu ta a ɲagalen no olu bolo a kibaruya jɔnjɔnw dili la sabula ko ni kunnafonidilaw u caman ni joueurs ninnu bɛ kuma
kɛlɛ ale kurakuralen no ni waati na États-Unis ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ détour d'Ormuz o de nɔfɛ Trump y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ye gosilibaw ta ka ɲɛsin Iran ma ni waati laban in na k'a ye tiɲɛni don u kun ko wa ko ni Ala sɔnna a ma min ye détour d'Ormuz ye k'ale n'o mara Irankaw ko a da ye fɔlɔ kɔnɔ bin tigɛ ko sabula olu sago b'u ka yɔrɔ la wa min ye taji faama bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ olu bolo maa maa bɛ yen bi n'o ye wuli ka jɔ kɛ k'olu bɛna dansigi o ko la o yɛrɛ senfɛ sa u ye bato dɔ gosi fala ye min ye Américain ka sɔrɔdasi 2 o ni tora o ko senfɛ Tehran n'o ye Iran yɛrɛ faaba ye a ko sa ko ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ ka dan dɔrɔn min ye Américain yɛrɛ ma ko ye fala ye Jordan ni Kuwait olu fana bɛɛ lajɛlen gɛlɛya sɔrɔ Kurdistan Irakien ale ni Qatar olu kɔni ye waleya ninnu kɔn kosɛbɛ ko sabula min ye nin ko in ye a bɛ dan sigi olu ka yɛrɛma hɔrɔnya la Irisu ni Ukraine ka kɛlɛ ko suro ta kɔni kɛra drone ko da ye fa fila bɛɛ lajɛlen fɛ maa caman y'a yira sa ko fo kimɛli ka kɛ yaasa nin ko in ka se ka ɲɛdɔn cogo min na nka kunnafonidilaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Moscoukaw fɛ yen drone kɔni a camanba kɔni munumunu n'a ye surɔ a kɔlɔlɔ kɛra min ye sa waati nataw de bɛ se ka o dɔn an ka se ka o ɲɛfɔ maaw ye min ye nanzaralakaw fɛ yen funteni ko a bɛ ka jigin dɔɔni o fana k'o fana kɔlɔlɔntan tɛ fala ye min ye nanzara jamana caman ka bi u kun taara fɛɛrɛw tigɛ sa ka sumalanw ni fɛnw bila yɔrɔ dɔw la min ye funteni fanga bɛ ka jigin min kɛ fana o fana bɛ ka kɛ degun ye olu tigilamɔgɔw ma wa k'a dɔw dɛsɛlen don ka fa han u y'u bila f'u dan na u y'a bɔ cogo cogo maaw bɛ mura bɛ ka maaw minɛ o la sa k'u bɛna fɛɛrɛw de tigɛ sa maa minnu ye baara ninnu kɛ yɔrɔ dugu ninnu caman kɔnɔna na ka se ka dɔ bɔ u la Coupe du Monde ni ale kɛnɛ kan sa an bɛ se k'a fɔ Espagne ale san 2000 ale ni tan tɛmɛnen kɔfɛ Afrique du Sud kaw fɛ fala ye kunungo min ye Espagne jamana ye a y'a ka Coupe du Monde filanan ta 1-0 ka taa Argentine ale juguya la ndolanci in kɛra New Jersey New York ale ndolanci tɛnɛba kɔnɔna na sa k'a yira maaw la sa k'a fɔ ko min ye cɛlu in ye cɛlu yɛrɛ kɔni dasira kɔnɔrɔ kɔnɔna de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanga 106 min ye Ferran Torres ye ale de kɔni nana jɔlɔkɔ bɔ sa Argentine kan na pewu sabula ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ndolata in kun ye Espagne bɛɛ lajɛlen contre Argentine gardien ko gardien in de y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ ko n'o tɛ ko in a kun tɛ se nin ma min ye ndolata in ye sa a yɛrɛ ko nana gɛlɛya yɔrɔ min na sa Enzo Fernandez ale kɛlen ka urusi ta sanga 90 tɛmɛnen ni miniti 3 ye o de kɔni ye Albiceleste ka ko gɛlɛya a bolo sabula olu kɛra 10 ye ninnu kɛra 11 ye sa balontan tɔ bɛɛ lajɛlen kɛra o kɔnɔna na min ye Espagne ye ale kɔni ye Argentine ta ngɔnɔ ma fala ye Argentine ka ndula kelen ma ɲɛsiw ka cɛlu kɔlɔsiba ma n'i ye Coupe du Monde yɛrɛ ta k'a lajɛ sa kuru kara jamana 3 ni y'a siɲɛ fɔlɔ jamana 3 de ka Coupe du Monde organiser fala ye o la sa Mexique Canada ale ni États-Unis farikolo ɲɛnajɛ in sa 316 de sera ka don a la min ye farikolo balontan in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna balontan 104 de ma nin ye kobaw kɛra nin ko in sen kan sabula sen ta kun ye jamana 48 de ye carton jaune min dira fala ye 259 carton rouge o kɛra 14 ye o yɛrɛ ka ca ni san 2018 ni san 2022 carton rouge bɛɛ lajɛlen ye jamana minnu bɛ yen sa n'olu ye celu dasi ka tɛmɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan o ye Faransi ni Angleterre ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye celu dasi ko 20 kɛ olu de kɔni ka ca ni bɛɛ lajɛlen ye min ye FIFA ye sa ale ka jɔyɔrɔ ko ta na sira fɛ sa a yirala ka fɔ sa min ye maa min kɔni kɛra celu kɔlɔsilaba ɲɛnɛmaba ye sa ni u ye balontan min yɛrɛ fɔlɔ min ka balontan ɲɛna ni bɛɛ ta ye n'o ye meilleur joueur ye o kɛra Espagne ale ka Rodri ye Rodri maa min do ka jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ o ballon d'or dira ale ma o kɔfɛ sa soulier d'or maa min ka celu dasita cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye celu 10 ndolantan 8 na o kɛra Faransikɛw ka Kylian Mbappé ye Gant d'or gardien min bɛ yen n'ale ka celu kɔlɔsili ɲɛna ni bɛɛ lajɛlen ta ye Unai Simon o fana ye Espagne ye funangɛni min bɛ yen n'o ka balontan fana ɲɛna ni funangɛni bɛɛ lajɛlen ta ye o ye Pau Cubarsí ye ale fana ye Espagne ka ye si bɛ san 21 na o dira ale ma sabula a yirala k'a fɔ san 19 défenseur de don san 19 ale kɔni ka balontan ɲɛna ni denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ta ye o jɔnjɔn dira ale ma o la sa fala ye ko min ye Coupe du Monde kɛnɛ kan ko camanba de falenna maa min ka bi ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye bi Coupe du Monde na bi 22 bɛ a bolo o ye Faransikɛw ka Kylian Mbappé ye Alimanw ka Klose o de tun bɛ 16 la o kɔni binna pewu min ye Mbappé yɛrɛ maa min dalen don ale ka bi o ye Lionel Messi ye
mugani kelemba ale bolo nga mabado nga ko Lionel Messi na to coupe du monde wala la ko ni al na na ko na bido amano wona coupe du monde ay la fa ga fa sa ko Lionel Messi ni Cristiano Ronaldo ulu ko ni gara mawye sa mamunu shi kasa bwana si sanga chara ko sebe coupe du monde ale keneka wala sa o bela jele ni ngu coupe du monde worona ne ka tugu nyongo o man no ko sebe o ka soro mais mi Cristiano Ronaldo yi ale kɛra maa ye maa min kɔni sera ka celu dasi ka sito san 41 na o fana ye ko ye ko min n'o bɛ se ka fɔ fala ye ndolacilaw la maa minnu ka tɔn ye celu dasi ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye Real Madrid tɔn ndolacilaw ye han u ye celu dasi ko 19 de kɛ coupe du monde kɛnɛ kan o yirala sa k'a fɔ ko min tɔn min kɔni ka maaw sera k'o kɛ o ye ale de fana ye entraîneur min ka kɔrɔ ni entraîneur bɛɛ ye n'a si bɛ san 65 ni kalo 23 la o ye Espagne entraîneur ye cɛkɔrɔba kun ye ɲɛmajɔ ye wa ale fana ye coupe du monde ta han Espagne cɛkɔrɔba ale ye coupe du monde ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sabula u y'a yira sa k'a fɔ k'a ka ko sinsinnen don denmisɛnninw de kan kosɛbɛ wa ale ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ fana n'o ye ndolaci ye ale ka fɛn bɛɛ lajɛlen sinsinnen don min kan o ye ka ndola mara ka mɛn ni a ye i yɛrɛ bolo k'a sɔrɔ maa ma minɛ la fala ye joueur 200 ani 40 joueur 1000 ani 48 o de yira farikolo ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ ko min ye ndolatilaw kɔni ye sa u bɔra diɲɛ fan bɛɛ fɛ dɔw ye nimisiwasa sɔrɔ dɔw ma nimisiwasa sɔrɔ dɔw ye koba kɛ i n'a fɔ Cap Vert n'a ɲɔgɔnnaw Curaçao olu kun y'olu sɔnna siɲɛ fɔlɔ ye Mexique ko ale fana kan ka fɔ sabula k'a ka hôtel tun ka ɲi kosɛbɛ u ye maaw bisimila n'u ka laada n'u ka ko kɛcogo ye min ye Canada ye ale fana ye i jɔniyɔrɔ fin kosɛbɛ nka min ye ndolatan caman ma kɛ ale fɛ i n'a fɔ Mexique ni États-Unis o la sa farikolo ɲɛnajɛ in kuncɛli la sa ko bɛɛ kun sigilen don ka min kɔnɔ sa o ye Trump ye fala ye ko wa k'a fana nana kɛnɛ kan dɛ ko a ye layidu min ta FIFA maaw ye a y'a ci mɛn a nana kɛnɛ kan wa ndolatan in fana kɛra yen fo ka taa ban ko ye a to sa ndolatan in yɛrɛ fana ko wa k'a yɛrɛ kun nisɔndiyalen don fana han hali n'a sɔrɔ a ka ekipu kɔni kun tɛ fɛn na sa a kɔni nisɔndiyalen kun bɛ kɛnɛ kan ye min ye coupe du monde ye sa e ko san 4 wɛrɛ tɛ nka FIFA maaw bɛ ka hakilijaw kɛ ko bɛ sɔn ka kɛ ekipu 64 o ma ɲi dɛ 64 fala a bɛ nɛgɛ bɔ n'u y'a ko dɔrɔn a bɛ nɛgɛ bɔ farikolo ɲɛnajɛ ka se k'ale kun cɛ an ka ndolatila n'o ye cɛlikɔlɔsiba ye sa Germain Berthe ni ale kun ye an ka funankɛni ye cɛlikɔlɔsila don ala ale ka kalifa minɛ la segukaw fɛ yen ndolatila in a yirala sa k'a fɔ nin kalo in tile 17 ala y'a ka kalifa minɛ a la min ye Germain ye a tun bɛ buguninkaw ka tɔn de kɔnɔna na n'o o ye US Buguni olu yɛrɛ de ye kibaruya di bɔlɔlɔ fɛ si bɛ san 32 la Germain a ye farikolo ɲɛnajɛ n'o ye cɛlikɔlɔsiya baara a y'o kɛ fo waati jan tɔn minnu bɛ yen n'a y'olu kɛ sa o kɛra AS Police ye 11 créateurs Oroya AC Laginɛkaw fɛ yen Bamako Real ani US Buguni a ye ninnu kɛ denmisɛnninya la sa coupe du monde a sera ka to kɛnɛ kan minnu si bɛ san 20 na san 2013 a tun b'o janjo la a ye jɔyɔrɔ fana sɔrɔ Aigle fɛ sa Aigle ka farikolo ɲɛnajɛ min kɛra Coupe d'Afrique min taa na san 2015 n'o kɛra Guinée Équatoriale kaw fɛ yen ko a yer'o kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa Germain ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya sabula a ka jɛnɛjaw bɛɛ lajɛlen kɛra Segu chrétiennakaw olu fɛ yen n'o ye Pɛrlakaw ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya min dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter